lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam. N'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na n'o olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogazi k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina.
Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. An bɛ juma la mɛ kalo tile 2 san 2025 ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen don Jani bɔlɔsiraw la k'a fɔ ko aw dankan na aw ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la walawalali bɛ kɛ aw ye Mali kɔnɔna ani diɲɛ kibaruyaw kan cogo min na an b'a fɔ ko aw dankan na an bɛ taa Tɔnbɔkutukaw bara Kasim Tarawele ni waati in na ale bɛ yen nɔ a ye ɲinini ni mun kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ani kibaruya min bɛ Tɔnbɔkutu k'o lase aw ma an bɛ don o kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ka kibaruya tɔw ko o walawala aw ye an b'a fɔ k'aw ka tulo ni gɛrɛjɛ ko ɲuman. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ka kɛ ni aw sigiyɔrɔw ani aw ka lamɛnyɔrɔw ye bi an bɛ Tunbutu Mali marabolo 6nan an b'ale kɔnɔna na kabini kunungo an sera yan min ye Tunbutu a cɛ n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ Gundam Dire Ɲafunge taa se Gurumararuskaw ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo fala ye fɔlɔ Tunbutu tun ye cercle 4 de Tunbutu dugu yɛrɛ tun b'a kɛ 5nan ye nka bi Tunbutu bonyana kɛra cercle 13 ye sabula Bamaramaw de o fana kɛra cercle ye ani yɔrɔ wɛrɛw fala ye Tunbutu danfaraba ye mun ye o ye k'a fɔ Tunbutu ye Mali jamana ye jamana min dugu yɛrɛ sigilen don ba ale ni cɛncɛn ni ɲɔgɔn cɛ o ka dɔgɔ kosɛbɛ an ka jamana duguw la kosɛbɛ dugu min bɛ ba ale ni cɛncɛn mugu ni ɲɔgɔn cɛ o dugu ka dɔgɔ kosɛbɛ yan de fiɲɛ tɛ ci kosɛbɛ ten funteni ale kɔrɔ i tɛ wɔsi kosɛbɛ nka min ye fiɲɛ ye a jalen don kaki donc tubabukan na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko o ye min ye fala ye Tunbutu fɔlɔlama a bɛ waati jan bɔ basigibaliya k'u ɲɛ ɲɔlen don Tunbutu dugu yɛrɛ kɔnɔna na maaw tun tɛ se ka da maaw tɛ se ka sunɔgɔ don o don bingali de tun bɛ yen nka nin waati laban in na a nana ye k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw olu y'u taabolo falen kabini commandant de zone Mamadu Eska waati la ka taa se Abasi kɔkɛ ninnu ma fɛɛrɛ caman kun sigira sen kan nka min ye Ɲagandu ye ni ale bɛ yan bi ale nana bɛn ni a ko nafamayɔrɔba dɔ ye wa ale fana ye falen dɔ fana fara a ka fala ye ka kɛ ni ɲɛmaaw ka laseliw ye o y'a to bi Tunbutu alihamudulilayi bingani misɛnni i t'a kuma mɛn bɔsintigila i t'o kuma mɛn bitigi dakarila i t'o kuma mɛn nka fɔlɔ Tɔnbɔkutukaw yɛrɛ de bɛ fo fɔlɔ fala ye Tɔnbɔkutu dugudenw Tɔnbɔkutu kabilaw Tɔnbɔkutu sigibagaw Tɔnbɔkutu diinɛtigiw Tɔnbɔkutu musow ni Tɔnbɔkutu denmisɛnninw fala ye olu de bɛ fo kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen de bɛnna kan k'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ o ye dugu ka lakana ye maa ka kabilako kuma t'o la maa ka diinɛko kuma t'o la maa ka jɔyɔrɔko kuma t'o la maa maa n'i sɔrɔla fɔlɔ min bɛ fɔ fɔlɔ o ye an ka lakana an ka jɛ ka o kɛ Tunbutukaw sɔnna o ma o lawaleyara fala ye mun nana tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ kosɛbɛ Tunbutu bi o ye k'a fɔ dugu caman tun bɛ yen Mali armée ale tun tɛ se ka don yen ale tun sago tɛ yen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛr sabula maaw tun bɛna mɔgɔw ka mobiliw ta yan mɔgɔw bɛna mɔgɔw ka motow ta yan mɔgɔw bɛna bin mɔgɔw ka yan ka taga n'a ye bɛr bi armée de bɛ bɛr wa hali ni fitiri fana sera fala ye e yɛrɛ min filɛ nin ye n'i k'i bɛ taa bɛr bi i donni ni fitiri tɛmɛna a ka gɛlɛn fo a ka dɔn k'a fɔ i bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan o ka sɔrɔ ka kɛ min ye wolomasiri tabaw ye olu fana ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ min ye colonel Ɲankanu n'a ka maaw ye u ye fɛɛrɛ caman de sigi sen kan dugu kɔnɔna yɛrɛ basigi bɛ se ka na cogo min nka k'i sɛmɛ dugudenw u yɛrɛ ka sɔrɔ baaraw ka se ka sigi sen kan Tunbutu b'o o tɔnɔ na bi wa Tunbutuka bɛɛ lajɛlen sɔnnen ma bi bi in na min ye maaw ye kabilatigiw ye min ye sigida maaw ye min ye dugutigilakaw ye
min ye musow ka jɛkulu ni denmisɛnnin jɛkulu ni bolofara fɛn fɛn bɛ Tɔnbukutu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan o ye k'a fɔ nin waati laban in na alihamudulilayi Tɔnbukutu lakananen don kosɛbɛ Tɔnbukutu baaraw bɛ ka kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ maa ti don maa ni fanga cɛ maa ti wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko nin kɛra ni baara kɛra fɔlɔ wolomasiri tabaw bɛ to yen olu k'u ka baara kɛ lakanakaw k'u ka baara kɛ yaasa dugu kɔnɔna na maa jugu bɛ se ka bɔ maa ɲumanw na cogo min na o baara Tɔnbukutukaw o kɔni o ye alihamudulilayi kunun Gundam an taara Zole da ye an y'a ye k'a fɔ fana ye olu fana b'o taabolo kelen na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu dɔ bɛ yen ko Mɛrɛkɔrɔ min ye Isaka Nazumi n'ale ye conseil régional président ye bi ale sera k'o dugudenw bɛɛ san 20 ye nin ye nin dugu mɔgɔ ninnu bɛ kɛlɛ la dugutigiko kɛlɛ dugukoloko kɛlɛ bi fɔ ka bɛn kɛra o la fala ye ni Ala sɔnna a ma tɛgɛnɔ bɛna bila sɛbɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ala ni Isaka Nazumi ale ka wulikajɔ ani dugudenw yɛrɛ ka wulikajɔ ni kabilatigiw bɛn sera ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ san 20 dugutigiya kɛlɛ kɔfɛ bi k'o bɛna taa u taabolo fɛ yaasa dugudenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min fala ye fan filanan min y'an ka kuma ye sɔgɔmada na k'an to Tɔnbukutu o ye Tɔnbukutukaw yɛrɛ sɔnna tuguni ka fɛɛrɛ kɛnɛ sigi i b'a dɔn k'a fɔ ko seko ni dɔnko ale ɲinan san kuncɛli baaraw bɛna kɛ Tɔnbukutu yan min ye biennale ye biennale a bilara décembre kalo la décembre kalo labɛnw bɛ sen na kununko gouverneur y'a fɔ an ye baaraw kɔni bɛ ka kɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu bilara so jɔli la ni mɔgɔw bisimilalikɛyɔrɔw la olu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko baaraw bɛ sen na fala ye musaka ko o de kɛlen don k'u dɛsɛ kosɛbɛ ni musaka sɔrɔla ka d'u ma u ka laɲini ye min ye a bɛ se ka sabati gouvernement fana n'o ye ministère de la culture ye ale ka commission nationale mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen olu nalen don bi Tɔnbukutu kɔnɔna na yaasa baara min kɛra ka se ka o lajɛ o fana bɛɛ kɛrɛfɛ sa Tɔnbukutukaw yɛrɛ u yɛrɛ y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛ kɛnɛba dɔ sigi o bɛ daminɛ sini nin tubabukalo in tile 3 ka taa kuncɛ a tile 5 ni a bɛ f'o ma ko festival Latalsere Latalsere in kɔni ye Tɔnbukutu seko ni a dɔnko de tile 3 kɔnɔna na minisiriw fana dɔw kan ka na min ye minisiri Wage ye ale kɔnɔnen don yan min ye minisiri Umu Sale Seki ye ka taa se Mamu Dafe ma a bɛ se ka kɛ maa wɛrɛw bɛ ye a la minnu kan ka na nin baara in kɛ ni Tɔnbukutukaw ye bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ o hukumu kɔnɔna na nin kɔni ye an ka sɔgɔmada in na kuma la belebelebaw ye k'an to Tɔnbukutu an bɛ Tɔnbukutu cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo an buranakaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye président Sala Babi ye k'a fana fo Bakun Kante gouverneur k'a fo k'a waleɲuman dɔn baaraw olu bɛna daminɛ n'Ala sɔnna a ma min ye Zole ye an kan ka se Dire ka se Ɲafunge ka taa Gormara Rus ka nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen n'a ye fala ye lakanako bɛ cogo di wolomasiri tabaw bɛ baara jumɛn na a yɔrɔw la munna bɛn bɛ ka na dɔɔni dɔɔni munna mɔgɔw sɔnna bi k'u bolo di ɲɔgɔn ma dugudenw ka cɛsiri n'u ka timinandiya ka sɔn k'a fɔ waati dɔ kuma sera donc ne sera ka min sɔrɔ k'an to Tɔnbukutu bi o ye nin ye n'Ala sɔnna a ma tile kɔnɔna na an na ɲɔgɔn sɔrɔ kuma tɛ wuladafɛla la o b'a sɔrɔ an ye fɛn caman fara ɲɔgɔn kan Tɔnbukutu yan an bɛ se ka ja dɔw fana caw ma an bɛ se ka kumakanw fana caw ma aw yɛrɛ ka kuma dɔw mɛn dugudenw ni dugutigiw ni dugu ɲɛmaaw ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma. Kasim Traore an b'i fo nin waati in na fo Tɔnbukutukaw bara donc an y'a fɔ a ye cogo min na an bɛ to kunnafoniw kɔnɔna la ka kɛ ni jamana ka taabolo ye jamana bɛ lahala min na maliden minnu bɛ yen nɔ n'a sigilen kɔ kan Momo Jara ale ye ɲinini dɔw kɛ ka hakilina di an bɛ jɛ an m'o lajɛ an bɛ segin ka na a y'o sɔgɔlen to. An balimaw an b'aw fo bi ye jeudi le 1er mai 2025 k'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na dimanche tɛmɛnen n'o kun ye le 27 avril 2025 ne bɔra k'an ka hakilinata la partager ne ni lamɛnbagaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bolila an ka politiki mɔgɔw u ka waleya u ye mun kɛ Mali la ani u bɛ ka continuer ka mun kɛ ne bɔra ne ye n ka hakilinata partager o la ne balima dɔw bɛ yen maliyɛn dɔw minnu ni ne kun faralenw kun don ɲɔgɔn kan groupe dɔw kɔnɔ a groupe ka ca ne bɛ groupe caman na waatiw tɛmɛna an bɛɛ kun b'a la k'an bɛ ka transition soutenir donc ne ka vidéo ni u y'a kɛ débat ye critique caman bɔra la
mais groupe ou kono ne be groupe chama ngono de mais te kuma groupe de kono wa abeka fsa ne vidéo blanc mais surveillance ba de que la plupart des cas ne vidéo blanc polémique be créer ala ça c'est clair ne ka vidéo 95% avec polémique do créer mo do be nenin do be apprécier ini do farado be be ini do jadoma ini do jado be ini do faradoma ne de lendo ala mais kunjuma na mena bobi neni mogo munu ku farale no yoron kan ka koro ka me transition soutenue en tout cas transition soutenue o tigila mogo kana bi ka ke anti transition kana ne critiquer sans fondement ka soro ne dunye bala o be kana critiquer kumina o de la ne bena bobi ka nogo bo ko bela ka funyena momo jara mo mi wa o ba don fene mogo la kalimandi juguda mais ini folo yere kuma na kɔrɔ bi ɲɔgɔn na an farala ɲɔgɔn kan waati mun na k'an bɛ transition soutenir o waati an bɛɛ tun bɛ ka soutenir dɛ premier ministre falen kɛra premier ministre falen sɔrɔla ni furukufuruku ni mankan dɔw ye a ma dogo an si la olu tigilamɔgɔw nana ka tugu premier ministre kɔrɔ kɔ ka kɛ anti transition ye n ka kuma tɛ ka boli ko premier ministre ni sɔrɔsiw sujet to ye sujet ye mɔgɔ minnu bɛ ka waleya minnu kɛ sujet o de premier ministre jo do premier ministre jo tɛ sɔrɔsiw jo do sɔrɔsiw jo tɛ an tɛmɛna kɔ page datugura an bɛ ka taa de l'état est une continuité le fait que premier ministre bɔra premier ministre ya la olu kɛra anti transition o ti baasi ye bɛɛ n'i ka conviction de don bɛɛ n'i tagabolo don bɛɛ n'i ka faamuya de don jamana la mɔgɔ kelen ka faamuya tɛ se ka kɛ k'a fɔ k'e ka faamuya bɛ kɛ bɛɛ ta sanfɛ o kuma ye jɔn ye même a jugumama yɔrɔ ye min ye mun bɛ k'an tɔɔrɔ sisan o de ye olu minnu n'an tun bɛ ka transition soutenir premier ministre falennen olu nana sisan ka na anw kɛ k'an tɛ jamana réalité dɔn olu nana sisan k'an kɛ anw ɲɛ tɛ sɔrɔsi ninnu na olu nana sisan k'a kɛ n'a fɔ conviction tɛ anw na conviction b'olu de la olu nana sisan ka na kɛ n'a fɔ komi anw tɛ foyi de kalama olu de b'a bɛɛ kalama ka n'anw kɛ vendu ye ka n'anw kɛ transition ka wuluninw ye ka n'an kɛ transition ka fɛn caman ye jusqu'à ce que fo b'a fɔ ko déception nan'u la anw na ni déception nana mɔgɔ la bi déception nana anw de la aw ni anw minnu kun jɛra ka transition soutenir parce que mɔgɔ dɔ bɔra transition na aw kɛra transition anti transition ye où est la conviction jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ taa jamana bɛ to yen a tɛ bɛn anw ma aw n'anw ka jɛ ka transition soutenir dɔ ka bɔ transition na aw ka bɔ k'a fɔ ko aw bɛ jamana bila ou bien aw bɛ transition critiquer bɛɛ n'i ka conviction de respecter nous sur notre conviction a y'an to yen dans la conviction ye a y'a ka vidéo kɛ a y'a ka sensibilisation kɛ a y'a ka aw bɛ se mun na aw faso ye a y'o kɛ anw bɛ se mun na n'an faso ye an fana b'o kɛ pour un rappel parce que information tɛ pour un rappel Momo Diarra min filɛ nin ye c'est pas cette transition qui a créé Momo Diarra transition nana ne sɔrɔ yen wa transition bɛ ta ka ne to yen an ka président Assimi ma dɔgɔ a ma tɛ an ka jamana président don Assimi kun ka dɔgɔ anw ka conviction na pour rappel encore ni conviction kun tɛ anw na sisan ɲanguma b'a sɔrɔ an da tɛ hali Maliko kuma la avec ni tentative d'arrestation ba minnu kɛra anw na en France ici et au Mali kelen de kɔni kɛra na cette transition o ye tentative d'arrestation kɛ ne la pour vos informations tɛ mun kalama an ni conviction de bɛ ɲɔgɔn na sisan ɲanguma b'a sɔrɔ an da tɛ hali Maliko kuma la avec ni tentative d'arrestation ba minnu kɛra anw na en France ici et au Mali kelen de kɔni kɛra na cette transition o ye tentative d'arrestation kɛ ne la pour vos informations tɛ mun kalama an ni conviction de bɛ ɲɔgɔn na imaginez n'a y'a sɔrɔ ko conviction kun tɛ ne Momo Diarra la ne kun b'i sa ne kun tɛ transition supporter bilen mais ne ni conviction de bɛ ɲɔgɔn na ne ta o ta Mali la ne bɛ na France aéroport là j'ai envie de pleurer hein, parce que ne ta o ta Mali la ne na o na ne bɛ don France aéroport là moi j'ai du mal à passer ni conviction tɛ ne la
sisan yango ba soro ni ndabo akobela comme to be ka ketchugumna on a conviction de do ayanga vie de di anga jamana ma ayanga vie de di ni combat ma ni yoro la mbe folie ke Donald ni yoro la mbe Donald ka courage anaka bravoure ani Moazulu ani Roland nunu mboufu kosebe fembe conviction kodi. Actuellement où je vous parle, Donald Mumbe vidéo que métro qu'on a là, Donald n'a plus de papier. Donald n'a plus de papier. Donald a papier dati pendant 2 ans où bana ka renouvelé où tu me récépissé dans mon clan qu'on ferait minala. Je me do conviction qu'on combat de do. Moi Zulu Diabanza nene munu ye combat dam ne yon fait avec combat au Kenya fait depuis des années avec un papier tiena. Ntenta trois ans donc parce que ntenta renouvelé comment manjamblé. Mumba ntanya donc mais c'est que mena bay. Combat de do. Moi Zulu ka papier mina ala amuso babula demba bula ka papier mina ka klaka lettre d'amakaka France territoire blanc desera ka papier là-bas. We worolanga papier mina la no. Adona kota o bebe kemi se banta o nyedon. Boni conviction bi efna la comme conviction bi on a tuwa mina. Amba yini feni be Ameriki. Ifne ka ki ka conviction koso. Ika boka micro takado Ameriki rikono ka Ameriki dénoncer aka wale ola abeka munka Afrique. Ni conviction bila. Ni bi faso fait. Boy kake alors la ebisoro kana ina on be fika kuma quoi. Ni conviction be là. Est-ce qu'il est français? Micro ta ika do rikono jama maro là ikata France dénoncer avec amuke e faso là ani Afrique là ni conviction bila ni yoke ni claro lula ko conséquences no aux difficultés vécues ibi so kana ibi ina mbe sika mbe kuma quoi au kanata moro taka moro ke kamoro bafoué quoi et tu sais ka munga ni moro re ake quoi atigi toyi c'est très facile qui isiki ka sodro ou be ka doka vidéo là ka critiquer. Il faut poser des actes et mumbe Amérique de ni conviction bila bi deli boycott États-Unis critique ngai en anglais chez eux ni sera kake en bas de conviction bila et me français a boycott kelinke ni sera kake ka dekunku qui ka vie engagé à la ta fait mimba kono à arrestation à intimidation anika papier engagé ka vie engagé ra kono ni sera ka beku ibi na mbesi ka kuma quoi anti moko kelela de ananga conviction de binyona ameni munkela anan faso te ani tubabu te. Voilà la réalité de Ameka Femi vécu. Ali Kounen Donald Bekoumala. Pareil. En façon ta douanier, toi vous frère en nous frère te. Nous y façon bourdia ka boulika na français. Anye bala français bi ko mine chouamna. Mais français bi ka on frère mine chouamna anye bala. Donc ayant tout nanga conviction. Transition ma 11 ans, atise ka 11 ans. Transition ka jeli tawnie. Waka jeli tsika ke angi ananga conviction de binyona oknye rappel fitin do de ka di awma na fala nyon kan kambe faso deme amanga bla faso la ko passer karsa borala l'état est une continuité conviction ko de do bon antena do o jeune nous qu'on a là aka famu mes vidéos bla pour que beka me aka famu momo jarana ka conviction de binyona ne ka conviction elle est personnelle. Elle est personnelle. Nye fembe kwa kama wa al sameka continue ko kwa kama. Bebe ne ka histoire kalama. Al ne ka furu be sara koma inde la. Quand den perdu koma inde la. Wa fen wore be na bwa kono tukune ambe sigi na bedi. Ima mun itiseka munke ni mo wore ake kwa. Atiki toyi. Okunye kuma fitini ne kalase au bela jelema. Na u bana transition na a conviction dans les bas au boulot, aïtonoï. N'ame toura qu'on a la conviction, ayantou en antake. Ama galunda mola me bonanga pervoudi. Okundo kafo onyena. Laissez-nous avec notre conviction. Namboro kono amena parti politiku ka sharako pmamoni abe senani obe actualité balabi. Kasangani jamana nyemao ministre kala dala nyoy sen fait ou akilna munta ka foko sharia nyeblabeta ni au projet de loi yasa ka se ka charte muni ataraka abroger koroka ala joflo yasa ka se ka nyefolike mawye o koka
directeur général administration territoriale ni o ye Abdul Salam Jekepile a ye ɲɛfɔli kɛ fɛn mun ye ORTM jabarani kan ko in na a yɛrɛ k'a fɔ ko maaw ka faamuyali sɔrɔ nin ko in na projet de loi mun ni conseil des ministres bɔra ka a ta ka kɛ ni arabadon ye ka projet de loi bɛ charte de kan charte mun ni o bɛ parti politique ko fɔ arala k'a fɔ ko charte mun ni a taara ka kɛ ni san 2005 ye loi mun bɛ parti politique ko fɔ loi 0547 ko a bɛ o de ko fɔ ko nka ko maaw bɛ ka mun ɲagami ɲɔgɔn na hali sini a ma fɔ fɔlɔ ko parti politiques ka baaraw jɔra k'a yɛrɛ la k'a fɔ de charte mun bɛ parti politique charte des partis politiques ko o de abrogera o de charte in lajɔra nka parti politiques ka baaraw yɛrɛ jɔli an bɛ don min na ko bi ko o ma fɔ fɔlɔ fo maaw ka faamuyali sɔrɔ o de la maaw ka diyali kɛ o de la charte minnu bɛ tali kɛ parti politiques kan ani opposition fana ka charte b'a la loi b'a la projet de loi mun bɛ yen nɔ ni loi mun taara 2005-007 marisi kalo tile 4 san 2015 o loi in ani parti politiques olu ka loi o de abrogera charte kɔnɔna la nka ko an bɛ don min na ko bi parti bɛ ka baara kɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw k'u bɛ ka baara mun kɛ nin na ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka kɛ ni jamana kɔnɔdenw ka hakilina ye wa ko jamana ɲɛmaaw directeur de l'administration territoriale ka fɔ la k'u ka baaraw foyi de tɛ démocratie ni o ye bɛɛ fanga ye ko a tɛ o kɔn bawo k'u bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ni démocratie ka laɲiniw de ye ko fo malidenw ka faamuya k'a fɔ bi wulikajɔ min bɛ ka kɛ ko jamana kɔnɔdenw ye concertation mun kɛ maaw y'o hakilina mun di ko hakilinaw de bɛ ka fɔ nin waati in na hakilina minnu ni jamana ɲɛmaaw don nataw la a kan ka taa cogo min na ani laɲini mun kan ka taa o de bɛna kɛ fɛn wɛrɛ k'a di maa ma ko nka maaw ka fɛn mun faamu ka jɛya an bɛ don min na ko bi fɛn mun ye parti politiques ye u ka baaraw ma ɲɔngiri yɛlɛma de kan ka don u ka sariyaw la sariya min bɛ parti ko fɔ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔr'o la an bɛ taa baarakɛlaw tɔgɔ la don ni o ye mɛ kalo tile fɔlɔ ye ka kɛ ni kunungo ye wulikajɔ mun kɛra défilé mun kɛra ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko mali kɔnɔ pacte social ko a labatolen don bawo an ka jamana baarakɛlaw ka lafasali tɔnba mun bɛ ni o INTM ye a ɲɛmaa Yakuba Katile a yɛrɛ k'a fɔ ko pacte social ko a labatolen don ko u b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔ bi bɛnkanw sɔrɔlen ko mali ye yɔrɔ mun ye ko mana gɛlɛya an bɛ sigi an b'a fɔ ɲɔgɔn fɛ an bɛ jɛn ka an ka minisiri ni o ye baarakɛlaw ka minisiri Dr Fasun Kulubali fo ka taa se Yakuba Katile an bɛ olu ka kɔrɔfɔ lajɛ u ye mun fɔ ka kɛ ni baarakɛlaw tɔgɔ la don kadira kɔnɔna ye. Donc nin don ɲɔgɔn ye a bɛ kɛ diɲɛ fan bɛɛ de mali dɔrɔn tɛ nka maintenant an bɛ nin kɛnɛ kan an bɛ baarakɛlaw fo an b'u fo mun na parce que jamana tɛ se ka taa ɲɛ ni baarakɛlaw tɛ jamana tɛ se ka sɔrɔ kɛ ni baarakɛlaw tɛ n'an ser'o hakili jagabɔ kɛnɛ kan a ka d'an an ka foli bila u la k'u cɛw ni baara k'u ni faso jɔ k'u ni kɛ yɛrɛ ye i ka kapa ka ɲi parce que i yɛrɛ ye banderole dɔ ye an ɲɛsinna banderole dɔ ma pacte stabilité sociale sɛbɛnnen b'a san 2023 o tɛ kalo tile 20 gouvernement ani kɛn yɛrɛ baaratigiw n'a bɛ fɔ o ma ko CNPM ani syndicat baarakɛlaw mali syndicat bɛɛ centrale dɔrɔn tɛ syndicat libre b'a la donc an ye an bolo bila gafe dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko pacte stabilité o kɔrɔ ye k'a fɔ an ka ba dɔ sigi ka fɔ la ka grève nɔgɔya ni fɛn o fɛn bɛ yen an ka sigi an k'a fɔ an k'a ladilan ni kuma ye parce que o papier in depuis a tilara fɔ sisan grève dɔgɔyara mali la bɛɛ yɛrɛ o jate furuko kelen kelenw bɛ yen mais an bɛ sigi ka fɔ kɛ olu bɛ nɔgɔya donc ko gafe nin tiɲɛ yɛrɛ la gafe in bɛ ka baara tɔgɔ la an bɛ wele kan min se baarakɛlaw ma o ye k'a fɔ bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la parce que baarakɛla n'i ka kɛnɛ i se ka baara ɲuman kɛ n'i man kɛnɛ a ka gɛlɛn c'est pourquoi i y'a ye banderole caman tɛmɛna sisan a y'a fɔ ko INPS an b'o k'olu ma sɔrɔ dɔw ka sara yɛrɛ bɛ retard la donc o bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko an hakili bɛ baarakɛlaw la an ye discours min kɛ i y'a ye an ye laju ta k'a fɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen an n'u bɛ sigi an n'u bɛ kuma ko faamu k'a fɔ ko ni gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen u ka na an ka sigi an ka kuma de bɛ solution sɔrɔ gɛlɛyaw la. baarakɛla ninnu u t'a k'u yɛrɛ ye u b'a kɛ maa wɛrɛ de ye u b'a kɛ maa wɛrɛ ye i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya b'a la sabu sariya de don wa sariyaw t'i bato kuma dɔw la a bɛna ni kuma caman yanni o sariyaw bɛ sigi sen ka baarakɛla ninnu dɛmɛna anw ye ni san kɛmɛ damadɔ ko dɔw sɛgɛnna caman sara a la caman fana jɔkɛna caman mago sara nka olu de y'a kɛlɛ kɛ yalasa an bɛ kɛnɛ min ka bi baarakɛlaw
bɛ se ka jɔ nin kɛnɛ in kan k'a fɔ nin ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ko y'u kɛ don ye u b'u hami jira kɛ laɲini kɔnɔna san tɛmɛlen in fana min kɛra la ka se ka évaluation k'a la ka a pɛse n'a sɔrɔ dɔ kɛra ou bien dɔ mɛ kɛ ka kɔfilɛ kɛ an b'o de kɛnɛ ka don n bɛ min fɔ la k'a fɔ anw y'a kɛ cogo min k'a fɔ min ye baarakɛla yɛrɛ a kɛ danbe ka se a ma a kɛnɛ minɛ k'a tɔɔrɔ kɛ misaliyala k'a minɛ k'a don kaso la sabu a ye fɛn dɔ kɛ o mɛ diya baarakɛ ɲɛmɔgɔ ye k'a sɔrɔ sariya sira tɛ a tɛ se ka taa o sira fɛ fɛn dɔ ye fana k'a fɔ min b'a bolo n'o a bɛ f'o ma k'o y'a kɛ sara ye sara in t'a bɔ min bɛ se k'a sutura min bɛ se k'a dɛmɛ min bɛ se k'a to a bɛ se ka kana o fana o ye fɛn ye fɛn min n'o man kan ka kɛ n'i bɛ baara kɛ a kɛ kun ye i bɛ baara min kɛ a bɛ se k'i nafa mɛ n'a tɛ se k'i nafa a bɛ komi nafa kun t'a la an ye laɲini ye k'a fɔ anw baarakɛ ɲɛmɔgɔ gouvernement bɛɛ lajɛlen k'u hakili to o yɔrɔ faaba la min bɛ se k'a to baarakɛlaw u bɛ se ka dɛmɛ cogo min u bɛ se ka wasa cogo min k'u kɛ hakɛ ye min ye k'u kɛ hakɛw k'a dɔnw ye k'a segin u ma fana n'o kɛra hakili la bɛn bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ dilanli bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ sabu n'i y'a jateminɛ ka da jamana nafolo min b'a kɔnɔ baarakɛlaw de bɛ nafolo in di ko ye n'i ye baarakɛlaw sen bɔ a la nafolo tɛ ye donc fɛn a tɛ se ka taa baarakɛlaw kɔ hakili kɛ t'u la tɛ se k'u dɛmɛ min bɛ se k'a to an bɛ kɛ fɛn min ɲini an bɛ nafolo min o bɛ se ka sɔrɔ. kunnafoni na sira wɛrɛ fɛ an ka jamana waribontigi ni o ye sanu ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko bamanci bala dɔ bɛ yen nɔ ni Mauritania de don a yɛrɛ la k'a fɔ ni o ye Oldo Ahmed Fawaz Ould a yɛrɛ la k'a fɔ n'a bɛ wele ko Ibrahim Dis ko nin waati in na gɛrɛntɛw bɛ ta ka a da kan mun bɛ tali kɛ musakako la k'a ka nafolow ka o gele fo ka taa se kalo 6 hakɛ ma kunnafoni a bɔra an ka jamana sɔrɔ bosodaw minisiriso Aluseni Sanu ale ka minisiriso yɔrɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni bamanci ko a ye waleya caman kɛ ko wa a nɔ yera hôtel Radisson Blues o wale min tara ka ɲɛsin o ma bamanci wale mun n'a kɛra novembre kalo tile 20 san 2015 fo ka taa se terrasse ma ni o restaurant terrasse ye mars kalo tile 7 san 2015 ko bamanci wale mun kɛra ni maa kofɔlen a yera o wale in bɛɛ lajɛlen na o de la bamanci ko gɛrɛntɛw bɛ ta k'a da kan k'a ka nafolo bɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen gelé k'a bloqué yaasa bamanci wale ani ɲangili min ka kan ka se ka da kan a bɛ ka wale mun ta ka ɲɛsin maaw ma ko kan kibaru kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ ka kɛ ni Burkina Faso jamana kɔnɔdenw olu bɔra fɛn mun ye ka taa u ka kɔkɔrɔmadonni ta ka ɲɛsin jamana kuntigi ma u ka bɔli kɔfɛ jamana kuntigi Capitaine Ibrahima Traoré a ye publication dɔ kɛ X sanfɛ ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a b'a ka foli ni tantoli ta ka ɲɛsin Burkina Faso kaw ma bawo ko u bɔra ka kɔkɔrɔmadonni min kɛ ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ Burkina Faso kaw u labɛn bɛ bɛn ani kanabila o ka d'u ye kosɛbɛ k'u ye wulikajɔ minnu kɛ ko nin bɛ a yɛrɛ k'a fɔ Burkina Faso kaw u bɛ jamana ɲɛmaaw k'u kɔrɔmadon wa jamana ɲɛmaaw fana bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ Burkina Faso kaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ko wa ko diɲɛ ɲɛkɔrɔ fɛn fɛn bɛ Burkina Faso jamana lapasa ka Burkina Faso jamana bila jamanaw sanfɛ ɲɛta kundalajan ani baaraw k'u bɛna taa o siraw de fɛ ko nin bɛ dɔ de fara jamana ɲɛmaaw ka galabu foni kan ka se ka jamana baaraw kɛ an bɛ taa Ginekaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnla sigida min bɛ ni o ye sigiri ye maa in kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko ɲɛnɛmafɛn talikabaga jugu de don maa mun bɛ yen nɔ ko ni a kɛra sabu ye ɲɛnɛmafɛn tali ka se ka a yɛrɛ mɔgɔya ka o tigɛ ka bɔ a la pewu a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ko in kɔni fɛn min ye sigida ɲɛmaaw bɛ yen k'u y'a ye k'a fɔ nin kɛra gɛlɛyaba ye bawo ko ɲɛnɛmafɛn mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ k'a kɛlɛ ko ɲɛnɛmafɛn in bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a kɔlɔlɔ ye mun ye a kɔlɔlɔw ka jugu kosɛbɛ nin b'a yɛrɛ k'a fɔ maaw kan k'u janto nin ɲɛnɛmafɛn taliw la ko nin maa kofɔlen maa si ma kɛ a yɛrɛ sata ye n'a yɛrɛ tɛ dɛ a yɛrɛ de taara dɔrɔn ka sin ka fɛn mun ye muru ta ka a yɛrɛ ka adamadenya k'o bila n galama la ka sabu kɛ fɛn mun tun b'a kɔnɔ dɔrɔgu jugu ani ɲɛnɛmafɛn jugu fɛlɛ bɛɛ lajɛlen ko bɛna bila sen kan sigiri sigida ɲɛmaaw fɛ k'u bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa sifinnakaw olu ka se ka ɲɛnɛmafɛn mini ka a dabila yaasa kɔlɔlɔ jugu kana lase maaw ma ka sabu kɛ o ye ninnu de bɛ dan siri bi bamanankan kibaru la ka kɛ ni bi juma
avril kalo mais kalo tile fila san ba fila ani mugan ani duuru sɔgɔmada kibaru an b'a fɔ ka koɲuman dɔn nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la Falaye Keyita an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan a k'an bɛn. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.